بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منقذ الغرق، الحمد لله منجي السكلى، الحمد لله شاهد كل نجوى. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وخير الأمور أوسطها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وصل اللهم وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، أنبي الله سبحانه وتعالى تنو أنبا بركده، أنبي السلي أن كنت محمد كان نمني كشي ألكو شياكا، أنا كسيبو أنا كدنكيو، ani mogo mogo tugura uko ningani nyumanye fokata se joduma. أيها الأفاضل، أيها الأكارم، ألك هيركاني، ألكان لبنيا، ألكان لبنيا، ألك هنانا دوكولو سانفي، ألك هنانا دوكولو دوما، ألك هنا أن جودون كنكا، ألك هنا أن كيا فما سيراتو سانفي. alaka mogo bwanna minun kafsanye ube barakene alakraka sunnanye sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ambal maslame minun be nuye anko kabru dola alaka hinuna, alaka yafuma uyanko kiti fenfena, alaka ben noyuma ambela jelen bitaje kiti minun fanana, alaka ambela jelen tanoya, alaka anyiru fananyaka antadum makono. أيها الناس، أيها الأفاضل، أنبي الله رمكلولا، أنبي كلو برك ليونا براجيو وبجيدي كلو منونا كمين علي دوكولو إندا كلو ناني من بين علي أكل الله رمكلوي أنبي أولولا adam minena nin kalo inna ka lahiya kantiga kalo ka oda aka ka muharram kalo ka oda ka o kofe karanja bafana ka oke annani nanye. ayyuhal afadil, ayyuhal akarim, lahoroma kalo ambe ulula nga lahoroma kalo watu belebelu ambeka ansensen kasi uluma. أيها الناس، أيها الأفاضل، أيها الأكارم، الدولة تراتنتا أمبدو لهي كانتك كلولا ni ambe owele ko saliba kalo الدولة تراتنتا أمبدو أولا silame bela jelen ka illa be ka odon heren nunu makono. ayyuhal afadil, muna ambe nyon hakili jigin nununa shiu barka udoyara watu teliyara kadajnye laban yere sunyauka alakira ya fuchugo minna sallallahu alayhi wasallam. akujnye laban ni abakatenku watu barka ubeba, watu ubetilia sankile mbeteme iko minafo kalu kile ni o watu sira alay wati keren kerene minun di amma
ni abatu ni ubaraju be bugu anka anjantu o watula ayyuhal afadil ayyuhal akarim salibakalu ni ajora walimayanni akajofana fen folo folo min be nambe silame bela jelen hakili jigi ola silame chema ani amusoma bela jele uye alakira sallallahu alaihi wasallam aye kuma ba min fo amanton chema na musoma ye akoni mo ni iba fe kallahiya kantige iba fe kallahiya kantige ni sali kaloyi lahiya kantige kaloyi ni ajora kama kana foyi bo i farikolo yoro shila ni dorura gelente o be talike muna ya ni kaloyi kasa anfile nin kalo mina ya ni nin kasa bela jelen ki ka laben sabati tenendo isoni minun be ika utige ukanana ta janya kata kai boloda ni bi kunsigi di ika di ni be femmin bo ifarukolo yoro minna ika oluke ni kalo in jora kama an kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akom mo kana isoni faratige kana ikunsigi fana di si fɛn bi farikolo yɔrɔ fɛn na kana gosi ala ayi ton an kan janto ni na mun kosɔn mɔgɔ minnu bɛ hiji yɔrɔw la olu mana haramun ta olu bɛ nin waleya in farida nka e mɔgɔ min bɛ yen ni e tɛ hiji yɔrɔ la mun kosɔn e ka baraji ka bugun a ka barika i janto nin yɔrɔ in na ay to anga ñogon kibaru ya ninna dutigi u ka lase u ka dudenw ma musow ka lase u denw ma terimɔgɔw ka lase ɲɔgɔn ma baraji ɲinunde do ni kalo in jɔra kama i kana foyi bɔ i farikolo yɔrɔ si la fɛn dɔ bɛ yen silamɛ cɛman n'a musomanw san caman musow bɛ o ɲininkali kɛ i tɛ i sɔnni tigɛ i tɛ i kunsigi foyi bɔ i kunsigi la nka bɛ yɔrɔ jumɛn sali surunyana musow bɛ u kunkolow digi si min bɛ burun ka bɔ o la o dun kiri bɛ cogo di baasi foyi tɛ o la o tɛ e ka laɲini ye o misaliya bi komi n'a fɔ cɛ don o don i b'i kunsigi fɛn ye o i b'i bɔnsi fana fɛn ye si min bɛ burun ka bɔ a la o tɛ e nɔ ye foyi tɛ o la o tɛ don nin kɔnɔna na o tɛ dɔn nin kɔnɔna na o bɛ don hijidenw de ta kɔnɔna na أيها الأفاضل أيها الأكارم أكتشال ثلاثة ناتا الدولة أمبدو سلبا كالولا تنين ناتا بلا جيلين كاللابيونك نبي سوني من تغي إكو تغي نبي كنغولو دي إكو دي ناندو نكالو إنكبا أنكم تغي محمد صلى الله عليه وسلم أكو موشي كان فوي بو إفارو كولو يورشيلا ويدا كورنيا فولو فولو اسلاميو انغو كما كون فولو لا امبه لا هورما كالو لا هورما كالو نونو نسلاميو تلتامبي نو يسالي كالو اتلتام فولو لا هي كانتيغي كالو لا هي كانتيغي سالي اتلتام فولو nambo wele ko saliba kalo atle tan folo ye kata don folo la fo kata bla saliba dona
an guntigi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ako ala mabatu wati shila min nafa ka bon iko mina fo ni tletay walayalin ashir ويتلتين سودي أنا تلبلا جني أي توانغان كسري أسرني نادا بيه جمعة سنية سبريه سنينجنا يكريه وكفيه تنينيه أدولة تراتا أمبدو على كايرانا هيرلا ni ando nana bara jumen ni jumen dunde fana kanunendo silameo ay to an kan janto an yere kuna nyenye wati de ye abeba an mokew tabana fasai an fau chaman tawbana fur an koro chaman tawbana fasai har an dendo tabana eto koshu yere fara shuka ala kambela jerenya kanta dum makono an gunti Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akoni salba kalo jora la yakantige kalo ni o jora atletan foloina ibese ka sun fenke ake na yijia kle kononto imbe sun abaraji danta baraji la de danta baraji la ala ka noya ni islame bela jelini sun isun na temena eta etonoe mi make ote nimisa de atemena mi nyake o ya na fosoro mi make ote nimisa har nin kunya don ala ka noya islame bela jelini أيها الأفاضل أيها الأكارم نمان ورا جمل ندبي نانغان كان سينسي أوكان وين نافل سلوية دوت لما في سلو نافل سلو كلفة والمصوفة يسيكو دمائرلا أي توانغان كسري عمر بن الخطاب أني علي بن أبي طالب ولا كوبتا ويس القرن يني أبورا يماني كان هيجلا أكو مبعان جنا هيجدون كبعان منا دوت لما في أوبكا يني ويبعان يه وترى صورة أيرة بسلا كذاك واتي شوية دينية بيننا هيجلا مؤمن ببراجين يني كاكسيني سجي ebi janto iyerala ala kankana kambla nunun kasiraka bara sabanan jumende be nanganka o waleya wati mimina damne taratan natan o yesaraka boye bela jelem se ka saraka bo ala ko qur'ana kono li yunfiq zu sa'atin min sa'ati bela jelen ka saraka bo ise ko hakela duruti ka dorme kelemo walma ka flabo keme duruti ka kemebo walma ka keme flabo wakelenti ka kemebo walma ka keme sababo walma ka keme nanimbo million tigi e ka saraka bo ikase hakela li yunfiq zu sa'atin min sa'ati bebse ka saraka bo nin na fulo foyti bolo كما كان دمان فبون هذا ما الدنيا الكلمة الطيبة صدقة على كننا وبلا جيلن كنا وبلا جيلن كوفي وليا نانينا مين يسوني أن يدفع أولا مين يدوت لما فسالي للنافلة سالو يسو أن يتلفى أن يدفع أولا سمنا أنكو أيسرك بوي amba fe ka fendo fo islamew ye ango bebse ka saraka bo dorome durube mo min ku ibse ka dorome kelen saraka bo de
sarakate foi nagashi moshika nafulula الشيطان يعيدكم الفقر شيطان بك إلا السران فانتنيا ديكي إكبان كسركبو توأوكا كما كلاو يافو ko argent appelle argent o ñogon galon flatter a kiema be ko nafulo bina ni nafulo ye no ku bina ni nafulo ye milliard tigi kan nafulo kun te ban commerçant fen kera ye ko fla ngu ye milliard de soro argent appelle argent o te kiere kiye jumenye sadaqa appelle argent saraka de bina ni nafulo ye fitini be mogo kun ni bi ka saraka bo wato wati mogo be saraka bo ay jate minake ati ba shi ka sutura la kan na folote ba mogo bolla blalendo an ka miri segi kata ka konsambila ninye mogo fen kun be misiri kono nu bolola blalen kundo u ka dugula mo u ba abela jelen kan ni songo sara abe fatura setiya kono u dew nane u banaka saraka bo na folo tara peu betara ni te saraka bo koni na folo be bon te toyi ala kanena u bela jelen kana itabiru ya ulil absar ni kofle ka ba ibe alaka kewale ye kene jalanka ka fon nafolo de bina ni nafolo ye kiyete da saraka bo de bina ni nafolo ye sadaqa appel argent alaka me sawabama amma fe ka wale ya jumendun de da oka ni bela jelen kanka iji jawla ko ye ala ko foye uzkuruni azkurukum ayin kofo ba kofo ayin kofon ba kofo ni efen ba ide ala ko kanga ale kofo ale ban kofo ala mana e mogo kofo itanya na ala kanina bela jelen tanya ay zikruke astaghfirullah la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أي على كفار سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله أي على كفار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أي على كفار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أي على كفار سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أي على كفار ننتي فويت يا حرام دينك كفويلا ibi kan moto ka ibse kafo ibi kan mobli kona ibse kafo ibi ka tobli ke da kona ibse kafo islamion min yallahiye akiri ana mankutu ni Allah subhanahu wa ta'ala juma wore gira ana amina do olaka olu wala muso sembala wa taru sentala lahiya rebe kantige chogodi abaraji be chogo jumennu lela asogo kanga tla chogodi muni munde be mo kan lahiya re kien asafara baka wal ma misika asharti ye jumeni jumenye mim se ka ken lahiya alaka jumana tanira anna ambina o wala aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله مزل الجبابر الحمد لله مكسر الأكاسر الحمد لله القاضي القاسم على ظلم الفجر أمي ألا تنامبا بركدا مساكيو كانغاري مسا حرام دين جوغو دين يرابا مسا
an bɛ a tanu k'a barikada o kɔfɛ an bɛ seli an kuntigi muhamadu kan nɛɛma ni kisi ala k'o caya kan a n'a ka seba n'a ka dunkew ani mɔgɔ o mɔgɔ tugura u kɔ ni ŋaniya ɲumanya ye fo ka taa se jodo ma ayyuhal afadil ayyuhal akarim baara fila bɛ yen bi an bɛ olu fara an ka baaraw kan baara fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye an bɛ kunutu kɛ ala ka jamana in kisi an bɛ kunutu kɛ juma joko laban an bɛ kunutu kɛ baara filanan bɛ taali kɛ jumɛn na an dɔgɔninw ani an kɔrɔw ani an den minnu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni faama jugu n'a ka denbaya taara u bɔnɛ misiri kɔnɔ ani dɔgɔ jugu yɔrɔ wɛrɛw la olu mɔgɔ minnu bɔnɛna u nin na k'u fa an bɛ sɔlatul ghaibu k'u kan u bɔra jamana in dɛmɛni de la u bɔra tɔɲani wulili de la denmisɛnnin fitinin dɔw b'a la san 10 ni dɔɔnin dɔw n'u ka mobili bolitɔla moto bolitɔla gansan kisɛ taar'u minɛ u kɔrɔbara la faama jugu n'a ka denbaya ka mɔgɔ jugu su o su bɛ yen dugu bɛna jɛ ayyuhal afadil ayyuhal akarim ni maa minnu fatura ninnu bɔra faso kɔnɔbɔli de kama ka faso kuma bɔ tɔɲani da y'u bɔ u ka so kɔnɔ binkani de ye u bɔ u ka jamana kisi u ka jamana kuma bɔ ka taa misiri la faama jugu n'a denbaya b'a fɛ ka ni alimanba in faga an kana kɛ hadamaden karangan kogo ye mun kosɔn kana se ka dankara la mɔgɔ 20 ani kɔ faama jugu n'a ka denbaya u y'a bɛɛ lajɛlen faga allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada silamɛw hadamaden ka jugu mɔgɔ dɔw fatura nin na u ma muso furu dɔw fatura nin na u ye muso furu a tɛ tɛmɛ san 1 ni dɔɔnin kan denyɛrɛnin 1 b'u bolo u y'u bɔnɛw ni na u taara k'u musow n'u denw to dɔw fana ye denbatigibaw ye u y'u fa ayyuhal afadil ayyuhal akarim alakira ko sallallahu alaihi wasallam akwai ika piki ani jeleta ka taa kɛ ka alkaba ci bɛɛ bolo o ye halaki baara ye o ye junubu baara ye ko silamɛ kelen ni bɔnni o kɔlɔlɔ ka bon ni alkaba cili ye mɔgɔ min n'a ka denbaya ye mɔgɔ 20 ni kɔ faga dun mɔgɔ 100 ni kɔ olu joginen bɛ dɔgɔtɔrɔsow ni ɲɔgɔn cɛ الظلم فرق بين حيي وائل بكر تساقيها المنايا تغلب كمني بمسي تونياني بجمانينا نما شك جوينا كدمبا ينا كمغو وكاكو كورولو نيبلا جيلين سيريالالا بسيريالالا ogo sawo cira cogodi dugu wɛrɛw cira cogodi jonde be tarashi do atigu la harbi meolu ba bela jelen kalama ka jamana horon faga ammo kelema ku faga mun ko so harama don ga afabli jugu kana usan ku mara kuraye national tifla be mo fen bolo na gwana abe kelenta ka kelembla wani min bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ fana a ka ko bɛ laban o ta de la nka silamɛw wallahi nin ko in banna hɛrɛ bɛna n'ala sɔnna ma ala ka hɛrɛ nati ayyuhal afadil ayyuhal akarim
an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn défaut bɛɛ dɔ bɛ hadamadenw na n'i y'a ye ala ko kuranɛ kɔnɔ silamɛw a y'a janto dɛ bɛɛ lajɛlen k'i jija i ka kɛ tiɲɛtigi ye kɛ tiɲɛtigi ye silamɛ ɲuman i bɛ misiri la i janto ala kira ye fɛn dɔ fɔ ko olu halakira u halakira k'u danga ko hali ni ŋɔni y'u sɔgɔ ko ala kanu ka ŋɔni b'u sen na aw b'a dɔn o ye mɔgɔ jumɛn ye wa o tigilamɔgɔ ka ca bi dɛ o tigilamɔgɔ ka ca bi a misaliya ye jumɛn ye firawuna kun bi ka bani israɛlakaw faga tuma min na yasumuhum su al'azab firawuna kun bɛ ka bani israɛlakaw denw faga tuma min na k'u yɛrɛw faga o n'a sen o sen a kun bɛ dɔɔni sɔɔri minnu da la olu kun bi k'a fɔ ko masakɛ ɲuman don hali bi ni mɔgɔ fagala in n'a ka denbaya u bɛ marché di mɔgɔ minnu ma n'u bɛ misiriw la olu bi k'u sinsin ko a kana fanga bila olu ka nafa nɔfɛ ala kira y'u danga ala y'u danga Taisa Abdu Dinar nafolo ka jɔn halakira Taisa Abdu Dinar Taisa Abdu Dirham Taisa Abdul Khamisa Taisa Abdul Khamila ala kira ka kuma kado sallallahu alaihi wasallam fa iza shika falan taqas ni wani ya soro ni wani ya soro ala kana kan wani bwala ni ala kira ka kuma kandi ni chaman ba banna de masake jube jama nafolo haramuta ka shori minun gono kono ube yala ko akai har na ye jamana be fa ko akai ni chaman be mo la de aya janto an kana danga an ga ke tiye mi mai har ni idenwulen ru afa mai har ni fado amai har na ye jinye here bekiye majuye ala ko mamiye majude mo falat se keke mo nyumanye mami bika supporter barsa bika façon na folo do ta ka shori e gonona ko ni ndigi ko na ka ni do e ki manku ebe yala a har na ye ko ke ko ne ko nga mo nyana madu tu har e kun kana wolo i kun kana na jena o kafsi ma ikadanga ikata shori jana makono ni kun mana jena jana ma don talaw har e kun kana na Taisa Abdu Dirham Taisa Abdu Dinar ala kira ka kuma kando de akon na fulo ka jon o ka yande ni mi nye place ni soro kaba o bi den kerefe ki mangu har ni jamana be fara ni doni soro la mi ngono kono o bi ti sigi ki mangu katlaga fama jama ka tonyani na ala kira ya fori sallallahu alaihi wasallam ko nafolo ka jon ala ka jonte nunu nye de nunu nye hon ka jon de ani nafolo ka jon Taisa Abdu Dinar Taisa Abdu Dirham Taisa Abdul Khamisa Taisa Abdul Khamila bloki kuramana di mɔgɔ min ma i bɛ nisɔndiya n'o ye ka kɛ min ye o d'i ma ka k'o ka jɔn ye tu hali e kun kana na diɲɛ na e tɛ hɔrɔn ye e kɛra nafolo ka jɔn de ala ka jɔn t'i ye i bɔra ala ka jɔn ɲɛna ala kira y'u danga ko hali ni ŋɔni manu sɔgɔ ala i kanu ka ŋɔni b'u sen na wa o caman ba b'an ka misiriw la koyi mɔgɔ fagala in n'a ka denbaya mɔgɔ fagala in u bi ka mɔgɔ minnu sɔn ni haramu wariw ye ka marchew d'u ma olu bi ko kɔrɔma don u bɛɛ man kunnen don misiriw kɔnɔ wa ala kira y'u bɛɛ danga n'a y'i ja taasali alikaba ka b'i kan i danganen don koyi yɛlɛma alikaba kɔnɔ i ka sa kɔnɔ u k'i kasange n'a fini ye ka taa i su don ala kira kɛrɛfɛ dugukolo b'i fɔɔnɔ k'ale bɔ mademasi dugukolo y'a fɔɔnɔ ya o siɲɛ saba o taara siman da la siman pɛrɛnna tɔɲani nɔ don أيها الأفاضل أيها الأكارم اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا أم بكم كنتني فندوي
على كوكورانا كنا أقول لها جودونا احشروا الذين ظلموا وأزواجهم ما منو يتونيانيك أيو منه كتانو يجهنم كنا كفر مسو فنا من كتوب تنتو كجهنم كنا كراي منde fo o tafsir la kwa kumbe ka tonyanike kwa kun kadi afuru muso yi marshe bi kadi mo minun fana ma mo bi ka faga olu fana ka bashite o bebta jahannama kon waqifuhum innahum mas'ulun ala kanana belajilin kana ayuha al-afadil ayuha al-karim min al-jumasali am bi du'a ka am bi qunutu kala o ko fa am bi salatul ghaib ke anga demse nunun kan u seru suyara da mu'min tara kibta du almamin ba ka protéger e tara ala ko de la ko islamiya kanun de ilata ye kanun de ilata mu'min ye marfati misri kono mola tobe o tigila mola blewa o totora munye o totora munde mo bi ka deme ajera fenfenye la harado na shori yara yorolo ala ku bela jelin shoriye aqulu qawli hada wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salliti az-zalimin ala az-zalimin wa akhrijna min baynihim salimin allahumma ahsihim adada wa qutuluhum badada wa la tughadir minhum ahada اللهم إننا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة مسيح الدجال اللهم أرِ الظلم عجائب قدرتك اللهم أرِ القتل عجائب قدرتك اللهم سلط عليهم صوت انتقامك يا منتقم انتقم لنا يا منتقم انتقم لنا يا جبار كن معنا يا لطيف الطف بنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء فغين بنا ألك جمع ورجرانا أقول قولي وهذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا واعتدلوا استووا فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة استووا واعتدلوا استووا واعتدلوا الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم
لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إننا نستغفرك ونستهديك. اللهم إننا نستعين بك ونطلب منك العون. اللهم عليك بأعداء الإسلام وأعداء الحرية عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم احصهم عددا
واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر اللهم لا تغادر منهم أحدا اللهم أذل ملكهم اللهم دمرهم ودمر ملكهم اللهم اجعل الدنيا تضيق عليهم بما رحبت اللهم أعم أبصارهم اللهم أعم قلوبهم اللهم أدخلهم النار مع الفجرة الفسقة اللهم لا تغادر منهم أحدا اللهم سلط عليهم صوت انتقامك يا غفار اغفر لنا يا لطيف الطف بنا يا منتقم انتقم لنا يا منتقم انتقم لنا يا منتقم انتقم لنا يا منتقم انتقم لنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم إنهم أفسدوا في الأرض وسعوا في الأرض الفساد اللهم إنهم بغوا على عبادك اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك اللهم دمرهم اللهم زلزل أقدامهم اللهم زلزل أقدامهم اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك إنهم أفسدوا في الأرض وبغوا فيها إنهم أفسدوا في الأرض وبغوا فيها اللهم لا تغادر منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.